la date d'aujourd'hui, je n'ai pas encore pris de décision. Bi ma latigɛ ta fɔlɔ n ka kanbɔli ko la jamana ɲɛma nɔfɛ nka n bɛ se ka a fɔ ye ka jɛya ko n ka kɛnɛ bi wa n b'a fɛ ka taa ɲɛ ka baara kɛ n ka jamana ye. N bɛ fɛ k'a fɔ fana ko san 2020 waati n tun ye a fɔ yan ko n tɛna n kanbɔ jamana ɲɛmaya nɔfɛ sabula n tun fɛ ko waati kun kan ka di sifiw ma olu fana ka o kanbɔ. Nka bi n bɛ se k'a fɔ ko n kɛlen ka sɔn n ka politiki tɔn ka latigɛ ma k'o kɛra ko ɲɛnama ye mun kɛ. N ka politiki tɔn yɛrɛ ka fanga ɲinina 6 ɲɔgɔnna olu bɛɛ bɛ an cɛma yan ani n bɛ se k'a fɔ ka jɛya bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ ko jamana ɲɛma kalata mun kan ka kɛ octobre kalo tile 25 ko bɛna kɛ basigi kɔnɔna la bɛɛjɛ fanga kɔnɔna la ani tilennenya kɔnɔ. 25 octobre sera paisible, démocratique et transparente.